An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn minnu sɔgɔlen banna nin waati in na ka dɔn k'a fɔ bi ye araba ye min ye juillet kalo tile 23 san 2025 a sɔgɔlen don Yelivision na mun ni a bɛ kunnafoni ta k'a sɛgɛsɛgɛ ka di jamanadenw ma yaasa k'u bɔ kumasiri la. O hukumu kɔnɔna la an ye an tɛgɛ sigi kunnafoni saba kan minnu n'an damina don olu la an ka walawalali kɔnɔna la. Kunnafoni fɔlɔ o de sɛbɛn min ni ale yɛrɛ kɔni bɔra n'a bɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ani bɛn ka se ka o sinsin an ka jamana kɔnɔna la n'a bɛ fɔ a ma ko charte nationale de la réconciliation et de la paix au Mali. An bɛna an da don la fo ka taa bɔ yen min ye jamana ɲɛmaa ye colonel Assimi Goïta a ye a jira k'a fɔ min ye farafinna keleya tɔnba min bɛ n'a bɛ fɔ ko Union africaine k'a fɔ ani o ka ciden fo ka taa se min ye a ɲɛmaa yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma kɔni ye ayiwa dala kuma dɔ kɛ minnu ni a nafa a ka bon kojugu wa nafaba ko o na se anw ka cɛncɛn kan jamana olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma. O tɛmɛlen kɔfɛ banbaci kɛlɛ o hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min ye Mali finitigilakaw fo ka taa se AES finitigilakaw ma olu ka cɛsiri fɛnɛ fanga bonyana o kɛra sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye wa minɛn mun bɛ n'o ye kɛlɛkɛminɛnw ye fo ka taa se u dɛmɛfɛnw caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma minnu ni o kun kan ka lase banbaciw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma wa ko tɛgɛ dara olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan. N'i ye kumaba saba ye an bɛna minnu walawala an ka jɛmukan in walima an ka kunnafoni a kɛnɛ kɔnɔna la. I b'a fɔ an ye a fɔ ɲɛna an ka bakuruba olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la cogoya min na ka bɛn ni kunun ye ni o bɛna tarata don ma n'o o bɛ taa bɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la juillet kalo o tile 22 ma san 2025 ayiwa min ye lajɛ belebele min tun bɛ an ka jamana kɔnɔna la n'a tun bɛ ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min kunna o de ye charte nationale de la réconciliation et de la paix au Mali ni o de ye sɛbɛnsɛra ye sɛbɛn min n'a bɛna kɛ bɛn ani keleya ni kumaɲɔgɔnya ka se ka o don jamanadenw olu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ o kuncɛ baara o kun ye kun ye jamana ɲɛma ale yɛrɛ kɔni kun bɛ kɛnɛ kan wa kɛnɛ in kan i b'a ye k'a fɔ a ye laseli kɛ laseli min n'a bi i lamaga sariti ni o ye sɛbɛn min yɛrɛ kɔni fɛnɛ bilalen filɛ wa a nafa ani ayiwa min ni baara min n'o o bɛna kɛ ni a yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye a ye a yira k'a fɔ a bɛna min ye jamanadenya wa ka se ka o hakilina k'o kolokolo jamanaden bɛɛ lajɛlen kɔni na wa i b'a ye k'a fɔ a bɛna kɛ sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye min ye jamana a ka ɲɛta baara min yɛrɛ kɔni bɛ sen na jamanaden bɛɛ lajɛlen na i bolo don o yɛrɛ kɔni o baara ko o fɛnɛ kɔni sen fɛ a b'i da don kuma min yɛrɛ kɔni fɛnɛ na o de ye k'a fɔ min ye bɛn lakana fo ka taa se tɛgɛdiɲɔgɔnma ani sigikafɔ fo ka taa bila keleya a yɛrɛ kɔni fɛnɛ la a bɛna o fɛnɛ fanga bonya an ka jamana o kɔnɔna la. Jamana ɲɛmaa colonel Assimi Goïta wa kɔni ye a jira k'a fɔ charte ale kɔni a nafa a ka bon kojugu wa i b'a ye k'a fɔ ko a bɛna kɛ sira yɛrɛ kɔni fɛnɛ sira min ni o yɛrɛ kɔni bɛna to danaya o bɛna sabati jamanadenw olu ni ɲɔgɔn cɛ jamana ani a marabaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a ko i b'a ye k'a fɔ min ye hakɛw ye k'a bɛna min ye ka se ka o kɔni ko o fɛnɛ fanga bonya an ka jamana kɔnɔna la k'an ka da la k'a fɔ ko nin sɛbɛn in a bɛna kɛ sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye min ye jamana ka ɲɛta ka se ka o kolo don k'o fanga bonya ani min ye ka se ka o baaraw ko olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ teliya kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye banbaci wale walima kɛlɛjugu u bɛ yɔrɔ min yɛrɛ kɔni fɛnɛ la wa ka se ka min ye olu ka ɲɛta an'u ka lakana ka se ka o kɔni ko o bɛɛ lajɛlen ko o sabati. Halisa an ka bakurubaw ye a lase aw ma cogoya min na o de ye jamana ɲɛmaa colonel Assimi Goïta a ko ale ni min ye farafinna keleya tɔnba o ka ciden wa ni ale yɛrɛ kɔni bɛ bɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burundi o président o kɔni ma ni a tɔgɔ ye Evariste Ndayishimiye wa ale kɔni sera anw ka jamana kɔnɔ ka bɛn ni juillet kalo tile 21 san 2025 a ko ani jamana ɲɛmaa kɔni y'a jira k'a fɔ ko u ye kuma kɛ kuma min ni a nafa o yɛrɛ kɔni fɛnɛ bonyana cogoya min na a kɔni y'a jira k'a fɔ kuma ninnu a fanba o de bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka cɛncɛn kan jamanaw a bɛ olu yɛrɛ kɔni ka ayiwa taabolo olu yɛrɛ kɔni kofɔ a ko nin baara min kɔni kɛlen filɛ nin min ye farafinna keleya tɔnba ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ ko a laɲini yɛrɛ kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye ko o de min ye gɛlɛya minnu bɛ an ka jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ wa yaasa an na se ka olu yɛrɛ kɔni kɔn cogoya min na a ka ja gɛlɛya min yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ AES fo ka taa se min ye farafinna keleya tɔnba olu ka fɔɲɔgɔnkɔ min yɛrɛ kɔni bɛ ka se ka olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ko o dalakuru kuma in a fanba a bolila ninnu n'a ɲɔgɔnna si olu de kan. O ye san janbɔ min ye cɛncɛnkan jamanaw ye ni o dɔ ye Mali ye olu kɔni kan lamɛnni bɛ ni banbaci kɛlɛ o yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye o hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la sigi o ma kɛ u yɛrɛ kɔni o jɔlen tɛ
wulikajɔ a bɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kɔni fɛnɛ fɛ min b'a to jamana ani jamanadenw olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka lakana cogoya min na hukumu kelen de kɔnɔna la Mali fintigilakaw u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri o de kɔni o sera ka kɛ baara kɔni fɛnɛ ye wa min b'a to gɛlɛya minnu ni o bɛ ta ka ɲɛsin jamana ni jamanadenw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma kɛlɛ ta sira yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ ka se ka o siraw ko o bɛɛ lajɛlen kɔni bali cogoya min na kunnafoni min ni kɔni sɔrɔla o b'a yira k'a fɔ ko Mali fintigilakaw fo ka taa se AES fintigilakaw ma olu ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an'u ka baara ɲɔgɔn fɛ ko o kɛra sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye min ye dankari kɛra banbaciw bololaminɛ caman kun bɛ minnu ni o kun kan ko olu lasɔrɔ ka se ka kɛ dɛmɛ ye u ma u ka kɛlɛ o kun wɛrɛ kɔni o kɔnɔna la ka ɲɛsin anw ka jamana ani an ka jamanadenw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma a ko bi an bɛ waati min na nin baara min kɔni kɛlen filɛ Mali fintigilakaw kelen ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kɛ AES fintigilakaw a bɛɛ lajɛlen a b'o o de kɔni ko fɔ wa nin baara in a kɛra sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye kɛlɛkɛminɛn caman fo ka taa se a ko nin baara in a yɛrɛ kɔni a kɛra sababu ye min ye banbaci ninnu u ka mɔgɔɲaminɛn caman o kɔni o sera ka minɛ u la anw ka finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ wa ko AES jamana dɔrɔn kɔni fɛnɛ tɛ wa min ye an dafɛ jamana minnu ye ani an teri jamana dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ ko olu yɛrɛ kɔni sɔnna ka fara min ye AES jamanaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan nin baara la min b'a to tɔɔrɔ jugu min ni o ye banbacikɛla yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye o na se ka duga cogoya min na ka bɔ anw ka gun yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan ni ne kɛra aw garisɛgɛ ye kunnafoni na an ye min sɔrɔ ka se ka o di aw ma Yelivision sanfɛ i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na sariti min ni a laɲini ye ka se ka bɛn ni keleya k'o don jamanadenw olu ni ɲɔgɔn cɛ Mali fo ka taa se cɛncɛnkan jamana ma wa olu ka taa Mali fo ka taa se cɛncɛnkan jamana ma ka fara min ye farafinna keleya tɔnba wa o kuma ɲɔgɔnya min tɛmɛra Mali jamana ɲɛma ani o ciden yɛrɛ kɔni fɛnɛ cɛ n'a bɛ taa cɛncɛnkan jamana olu yɛrɛ kɔni ka hɛrɛ o sira o kɔni a b'o o kofɔ ani finitigilakaw olu bɛ cɛsiri ni wulikajɔ min kɔni na min ye kɛlɛdagaw kɔni fɛnɛ la ni o dɔw kɛra sababu ye bi an bɛ waati min na fɛn caman olu kɔni sɔrɔla banbaciw minnu ni o kun kan ka lase olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma ninnu de kɛra kunnafoniw na kumaba saba ye an ye minnu sɔrɔ ka se ka olu di aw ma an bɛ a fɔ an ɲɛna k'aw sɔgɔlen to halisa Yelivision na min ye ka kunnafoni k'a ɲini k'a sɛgɛsɛgɛ ani k'a walawala jamanadenw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ